Kunu karidon kabini sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 8 waati Sénégalais minnu bɛ Bamako u bɔla cɛ fara muso kan ka taa u ka kalaw ta lakɔliso min bɛ wele ko Nelson Mandela Bamako commune 2nan kɔnɔna na. Kadi Thiam n'an y'ale yɛrɛ sɔrɔ bureau de vote kɔnɔ a ka fɔla k'a y'a ka pankuru ta nin don kɛrɛnkɛrɛnni kama ni kana a ka cɛbɔ subanti. Nana kalata la n ye avion ta ka sɔgɔmada in na à 8h j'ai quitté Dakar à 8h. Nana j'ai voté déjà. Parce que ndusu yenkanya. Ni ya musokoroba be avion ta sɔgɔmada kana pour voter ka segin Dakar. Yalo o voter importance do bala c'est capital. A kɛnɛ kan ma caman y'a sɛbɛntiya k'u y'u ka kalaw ta damu kɔnɔ ka sɔrɔ u ma gɛlɛya sɔrɔ. Nyenga kalata ka ban nkanga di mamu ma ni nyere jigi sigilen don n'a ye k'a fɔ ko ni Allahu Taala sɔnna a ka d'an ye ale de kan ka kɛ an ka 5e président de la République du Sénégal an kɔni ye kala fili a ye ka ban wala an kɔni y'a ye cogoya min na ko ɲinanta in mashallah a kɛcogo ɲɛna parce que n'i y'a jateminɛ bon Sénégalais bɛɛ lajɛlen bɔra bi sɔgɔmada in na fɛn fɛn bɛ yɔrɔ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɔra parce que u bɛ mobilisation de kɛ u n'u ka communauté sénégalaise u ye mobilisation ba de kɛ bi ka na bi vote in na vraiment a kɔni ma kɛ basi ye mun n'a dɛsɛra sɔgɔmada. Vraiment a kɛcogo ɲɛna basi ma bɔ a la norme bɛɛ respectelen don mɔgɔw bɛ na i b'i ka vote kɛ i bɛ taa damu kɔnɔna na vraiment ça s'est bien passé. Parti politique u kɔkɔrɔmadobaga caman tun bɛ i n'a fɔ fangasinatɔn Ousmane Sonko ale ka parti PASDEF. Il faut dɔrɔn o ye ala de bɛ ɲɛfɛ ala de bɛ ko bɛ kɔfɛ bon o ye Ousmane Sonko ta k'a sɛgɛrɛ cogo min na ka gɛlɛya min d'a kan a ma deli ka kɛ an yɛrɛ ma deli k'a ɲɔgɔnna kɛ au Sénégal ou bien en Afrique la un opposant politique k'i ta k'i datugu kaso la k'i ka partisans datugu kaso la an yɛrɛ ma deli ka nin kɛ i ye quoi k'i ka nafolo mina k'i ka mɔgɔw mina c'est du jamais vu et puis aujourd'hui on a eu l'intelligence ka cɛ wɛrɛ bɔ. Sinon, on devait être comme les autres partis. Il n'a pas PDS. Kalata kɔlɔsibaga minnu tun bɛ yen u y'a yira k'a fɔ ko kalata minɛnw labɛnw ko u bɛɛ lajɛlen sabatila yanni baaraw ka daminɛ. Maa dɔw tun bɛ yen minnu ye gɛlɛya sɔrɔ u ka carte kow la nka fɛɛrɛ sɔrɔla a kɔlɔsibagaw fɛ minnu sela k'u ka votew kɛ. Maa 7,721 ninnu de tun kan ka vote Bamako. Bureau de vote kɔni datugulen kɔ jaabi kunfɔlɔ minnu dila a yirala k'a fɔ ko olu maaw cɛla maa vote ta ko hakɛ tala maa 7,021 na o b'a yira ko maa vote ta ma caya kosɛbɛ Bamako. Jatew bɔlen kɔ fangasinatɔn Ousmane Sonko ale ka parti PASDEF n'o cɛbɔya bɛ Diomaye Faye bolo olu garizigɛ de ye farati u ye voix 1,736 de sɔrɔ Bamako. Mariam Kuyate ka lasirikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la.